Balimaw anyokuma très urgent et très chaud. Balimaw Kay kerefera be encerclé la bina janaka mogo keleme ka Kay fan be encerclé à la frontière entre le Mali et le Sénégal. Maliens Kay ka chamabe ka boka kiride ker de kebi. Koni Mali autorité mogo majo ko Kay binto fle bina janaka mogo tege kono. Menda mentigla debena Kay ka were de kumakan kala. Ah segu tungara ate asimi kungolo fe otala de Kay ga were be ka kuma munu were kumakan kala ambe je kala de no fo bi yere u yere me détail be di. Mais nga soutien be armée malienne nyame ko mali armée tara frappe ke ko muru jawanta rojme anyana bravo à l'armée malienne ku ye frappe fana ko uga video manu ya bla ko bina jara ka mogo ku ye rama be ka nyokon kale onu be yara be ka nyokon kara atita ka récupérer ka bubula ku gema bo saraba ko nga siternu ngadu c'est aussi simple que ça donc malien de kundo ambe je kanikala au na ambe jame ni kuma kan na menyo ko menda e mentigiladi. Oh, moi, je vais kuma anga jana kaika do kuma kana me folo. Voilà, mais comment fait dimanche 25 janvier 2026. Ah, on est anga jana kaika were kuma kana me folo. Voilà, au bolé ko ambe wele damenge anga fama uma. Kerengere niala au niveau de la région de Kay, il est temps, wakati do serasade. Ayala men. Wakati do serasade population de Bunade, population Torolade. Malgré, c'est-à-dire les alertes, malgré les appels du pied, malgré que ces mêmes populations font remonter chaque jour qui passe. Ah, Moro Tonyana Sade, au niveau de la région de Kay, comme Wakati Temenania Fotugomi, Nabora Kay du Kononairela. Au niveau de la région de Kay, Krengreniala Kay Cercli, Sadila Cercli, Jamu Cercli, Bafulabe Cercli, Yilimane Cercli, Segala Cercli, au Cercli T, Dakasinoro, vraiment, Obe, Dugumina quoi. Nabora chef-lieu de Cercli, ani chef-lieu de région. La Fiatende, population Tonyana, population de Bunade. Ma befle. Anya foka borofo, mais rien n'est fait. Il reste qu'à Kéo. Voilà. On ne peut plus garder anonymat, on ne peut plus nous taire quoi, franchement. Voilà. Anta don femi erebe tiki. Na forako terroriste, les kunandere depuis presque le 2 septembre, il faut qu'on a fait Ambedo Meda Ikobi, route nationale numéro 1 camp. À moins de 70 km de Kay, de 7h à 19h, terroristes ou devez nous faire barrage d'Asrala, mobilité télé. À moins de 70 km de Kay. Depuis le 2 septembre, il faut qu'on ait Bima. Bima. Ama Foui Famoude. Voilà. Ama Foui Famoude. Ayala Mede. Autorité en charge de la sécurité au niveau de la région de Kay. On a suffisamment alerté, hein? On vous a suffisamment communiqué, on vous a suffisamment informé. Mais malgré tout, septembre, octobre, novembre, décembre, après Kaloduruna de l'année, la population nyanade. Voilà. Population tonyonade. Au Dougou Chiti, ni terroristes, nous daga sigilembe Dougumenda. Nous daga sigilembe au niveau de l'ensemble de la région. Voilà. Mois de janvier, ils ont commencé à pointer leur nez. Ils ont commencé à menacer. Voilà. Mon cher, ils vont entrer dans Kay. Ah voilà. Comment donc Koloshi? Nafora kuka postu do ni kaidu kononyan jete 30 km ere botuguni 30 km ure ka postu do bina jara ka mogoni kaite 30 km surtout la route nationale numéro 1 aya la mede empruntée par tout le monde. Samia fara Clément ka chou fara Cléka nafora ko terrorisme ka barrage devait à moins de 70 km de Kay depuis le mois de septembre. Comment tu es alerté?
aya la mede anya seko da mayra be kede aya o seko ke tien la et pour be transition fait de seko da mayra be kede et puis les transition de baba de population nyani na de population segena de voilà à moins de 70 km de caille de 7 heures. Follow Tumbake de 7 heures à 16 heures. Après, on en a que de 7 heures à 19 heures. Après, comme Fente Bolala, on en a que de 7 heures à 21 heures à 22 heures. Voilà. Transporteur Beba Kalama. Voilà. Passager Beba Kalama. Voyageur Beba Kalama. Bon, Amben Bella, on va la croire, mais avec un frappe que c'est-à-dire, on va faire quoi de quoi? Ni rien me fait la canimala de. Ni moktika kumbora ka kuma ni chay mu kuma kan flendi ni mahera do gamada moktika do kan ni bora ko degun bi kantro be bo mali ko kera ni degun ma semu ma o te kuma ni degun sera mu ma do na o do be bo kaka degun fo mais mo ko to bu ka degun fo wakati mi ko lu ye faso de jugu de ko lu te mali fe o lu be fa asimi ka ni chenya asimi de me baga badi ko ko te digi che kono bala ma buga kono la di a benana na karache u chama be ka buga kuma bi ni ere mu fle ka kuma be ka fe fo chien di mais mogo to kumana ni mfo ale kumbe boko lukele bo adamadiya ta mali adamadiya ta bulu ni ambe ni belade obeka wuli arme tarafa amanyina de afroka kata kaide libéré parce que uba do malien chamante mali nori enfant nfe oba foko farapu be ka ke atara murujade sali mogo bula oro mute taye quoi dongo do farapu be ka ke mais dole be ka fara binaka mogoka dongo do dole be faruka ou be ku chou ira nere bolongo binaka mogo be bana déjà ko tout est bon mais tout est bon aita kai ka unyininga kai katlanche be ka muruti bi kai katlanche be ko ka simi tesa atisiu ne ya fra ni korane cha simi teka kai libiri na ya ka shibon teka ko atisi asimi me waro duni la bamako kono mama kanya ya bekele ka bebo fanga in kono halala de horon de mu yere ye transition lili sigi ka farasi jatke ka togo di asimima asimi ya bekele ka bebui mali surasi mu fana be se kelela général Abbas Tabili général Nema Sagara c'est façon fenyuma be symbole nyuma be mali kono asimi ya bekele hali alamu ye asimi da asimi be ko yere fana kele bi ala kele de ba no fe koy tanka be mali te suma na sumara kumbe ba wuluge bana ka bone siku tungara la na asimi mali suma ka foma ko pou ay bi vidéo tele dimanche 25 janvier 2026 ay nga vidéo ngarde akara tunala de do la betla ka ni vidéo collège ko siku tungara ya fo depuis tour ma se kayma nen fo anga cheka kuma to la me sigi da la mo ba kalama voilà mali on ba kalama comme jemana ware mo ba kalama tugum parce que c'est une route internationale voilà la route nationale numéro 1 qui va de Diboli à Bamako en passant par Kaye. En passant par Kaye. Ça ne va pas, hein? Voilà. C'est un cri de cœur. À Bevle. Moi, ben, moi, la folie, mais personnellement, on y a un secret. On y a un secret. Mais, au début d'un la population est à bout de souffle. Ah, Befle. Hormis, c'est-à-dire l'implantation de checkpoints par-ci, par-là, le long de la route nationale. Il n'y aurait par là Kabrimana Temesegalala. Ah bah. Baraji Mimbe Yani Kase Djema. Okacha Banashi. Au barrage où est implanté clé pour n'engrainer les panape. Voilà. Ou t'as que super. Voilà. Kongono, Nasra ou Fanade. Route internationale Kaibamako. En Manaka décès. Voilà. En tas de féminité au juste. En tas de féminité au juste. Kouta de Kofembe au juste. Mumbe Obodo, Ashimi Teshedi. Nini asimi moko nunde ma usisa utorola obeka kuma nunu folo ni kuma na ni chenye dako ni chenye mahera na nera ka one faso de njugude ne kale de ni ne faso de njugude ala ka ni libu ne faso de njugude de mali kajia malen dembe ki bolo nyoko ma mali kajia ko libara no ne segu tungara ka la nyinde ala ko chenye fana bangi dongo do ne be machine kandike mama be ka mali njuguya ala mama be fe ka fara jugu ka ko ka mali de chi ka flemboro chi mama be ka mali jong galonka akera fama ya akera video mona akera mo sugu ala ka be malu mali be ka foko amina
ni Assimi be ka Mali jo tiɲɛ kan Ala ka Assimi kɛ kalo yelen ye Ala ka Assimi sankɔrɔta n'a bɛ ka Mali jo tiɲɛ kan dɛ mais ni Assimi be ka Mali jo nkalon kan Ala ka libu ya Rabbi yama Ala ka libu n'a bɛ nkalon kan ne ka kuma ne bɛ nin de fɔ don ko don u t'o fɔ hɔrɔnya ye kelen de hɔrɔnya tɛ fila ye an ka kuma tɔ lamɛn e bɛɛ kɛlɛ kɛ kelen aw ni Ala cɛ mɔgɔ kelen bɛ se ka jamana jɔ ka don malien kunfinden dɔw kunkolo la malien bɛɛ tɛ dɛ kunfinden dɔw an bɛ sɔrɔsiw de fɛ sɔrɔsiw de bɛ se a ye sɔrɔ hali u kɛra taara fɛnma futu ci k'a taa sɔrɔsiw dɔ bila ye ok depuis ni sɔrɔsiw nana Mali bɛ ka taa ɲɛfɛ de wa bɛɛ bɛ ka na kɔfɛ de mais dɔw bolo n'an ka taa dɔrɔn parce que u bɛ dɔ fɔ Faransi ma u ka don la mais u ka dugu bɛ ka tila u la u t'o dɔn ni sɔrɔsiw bɛ ka Mali sanu sɔn u ɲɛ t'o la ni sɔrɔsiw u ka sunguru baw ta ka Mali nafolo ta ka d'u ma caman ɲɛ t'o la le fait que bɔ ka Faransi nɛni u ɲɛ b'o la baganden dɔw bɛ u tɛ se ka faamu an ka kuma tɔ lamɛn mun bɛ armée malienne bali ka nin daga ta ka bɔ mɔgɔw da la une armée aussi puissante que l'armée malienne vu an bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu ɲɛ la n'u ɲɔgɔn tɛ jamana bɛɛ bolo Afrique n'u ɲɔgɔnna bɛ jamana minnu bolo n'a bɛ compter bolokɔni na et n'a fɔra ko o armée puissante ɲɔgɔnna bɛ jamana min bolo ko terroristes de b'u ka loi sigila sirabaw kan en érigeant des barrages des checkpoints hali sufɛla yɛrɛ tɛ fo tile kunan dere nin ye dabali banko ye dɛ n'i ka wulu fari faga dɔ ta b'i kin Assimi ka wulu fari bɛɛ faga e kelen bɛ ka nin ɲɛ ka bukali bila ka na nin ye mɔgɔ wɛrɛ de dɛ nin bɛ nkalon tigɛ a bɛ nkalon tigɛ Ala tɛ maloya nkalon tigɛ la mais a bɛ ka kuma min fɔ bi a sera Kayi ne yɛrɛ Kayisien dɛ a y'a lamɛn ka nin ye Kayi ka wɛrɛ nin ye motigaw santiri mɔgɔw tun mana kuma n'u b'o mɔgɔw kɛ ko mɔgɔw ye juguya kuma de la mɔgɔw tɛ transition fɛ mɔgɔw ka degun mɔgɔ bɛ kuma o kan n b'a dɔn kojugu parlement panafricain n b'a dɔn ye nin t'a fɛ degun yɛrɛ ka yira fiyewu a t'a fɛ degun ka bɔ balimaw n'an ma ɲɔgɔn ka degun de ye ɲɔgɔn ye n'an bɛ ɲɔgɔn ka gɛlɛya de ye ɲɔgɔn ka gɛlɛya ye a bɛ se an bɛɛ ka soda la dɛ ça c'est clair ne yɛrɛ Kayisien dɛ mais ninnu tun t'a fɛ malien yɛrɛ ka degun ka k'a ye ɲala k'a mɛn a t'a fɛ cɛ mun kumakan kun bɛ ale na ɲɔgɔnna caman u bɛ groupe min kan ye parce que olu bolo minnu bɛ degun fɔ la k'olu tɛ jamana fɛ ne tɛ transition marabagaw fɛ parce que surasiw dɔn u ma na cogoya ɲuman la mais n bɛ n ka jamana fɛ dɛ a banna kuma bɛɛ filɛ parce que ne b'a bɛ e mɔgɔ tɛ yen min bɛ ka jamana fɛ ka ne bɔ a tɛ yen mais ne b'a ci a ma yɔrɔ de fɛ a banna u tɛ tiɲɛ de fɛ ne b'a ci a ma yɔrɔ de fɛ kuma bɛɛ filɛ parce que n'an ye degunbagatɔw ka degun to yen k'an ka degun fanga nɔfɛ o min ka di fanga ye k'o fɔ voilà an bɛɛ bɛ taa la ça c'est clair Ala bɛ sanfɛ o Ala ɲɛ bɛ bɛɛ la o de la ko an y'a fɔ n'an ka sabali a ma se an ma de an bɛ tilebi de fɛ mais a bɛ minnu kan an k'u lamɛn bani a banna kuma bɛɛ filɛ mais gɛlɛyabagatɔw olu tɛ lamɛn u tɛ lamɛn olu ta kuma tɛ kɛ ça c'est clair k'olu k'i ma ko kan wayi ni min y'o fɔ k'o fasoden jugu ye k'e ye fasoden jugu e ye min ko k'a ka ɲi k'e de fasoden ɲuman ye n'o de bɛna kɛ sababu ye an ka bɔ a kɔnɔ an ka taa n'a ye an ka taa n'a ye dɔrɔn n'an bɛ taa an bɛ se jamana degun bɛ minnu kan o fɔli o tiɲɛ ko de k'e de ye jamanaden jugu ye kuma bɛɛ filɛ o cɛ an bɛ degun fɔ yɔrɔ o yɔrɔ an t'a kɛlɛ i n'a fɔ k'a ka d'an ye nɔ an b'a fɔ de parce que an ye fanga dɔn nin an y'o kiiritigɛ ni mun de ye n'o kelen bɛ ka kɛ an bɛ continuer k'a fɔ de ça c'est clair mais n'aw ko k'o fɔli man ɲi k'o man ɲi ko kana aw de bɛ n'i jɔ bi aw bɛ kuma ko gɛlɛya non kuma bɛɛ filɛ maliyɛnw tiɲɛ filɛ Ala ka tiɲɛ bange wallahi u ye Kayi dugu bɛɛ minɛ presque c'est à dire dɔ de bɛ ka far'u kan Assimi bɛ Bamakɔ kɔnɔ ne y'a fɔ a bɛ kalo caman bɔ n ko Assimi Goïta ne bɛ e Assimi place la bi i bɛ Ben de Cerveau bila i bɛ Choguel bila i bɛ Moussa Mara bila i bɛ Arasbati bila i bɛ Abasi ninnu ni bɛɛ bila an bɛɛ k'an tɛgɛ ɲɔgɔn ka Mali jɔ boli ni bobara siɲɛ a tɛ bɛn ni bolila k'i bobara siɲɛ dɔrɔn i b'a fara n'o kɛra i tɛ sigi dɛ hali n'i bɛ dumuni kɛ i b'i jɔ ka dumuni kɛ parce que i bolo y'a fara o ye zama de ni Ala ye kelen tɛ se
avec nalomaya siramu babulu ko surasu drone katana yi ay tanaye de anya mawlaw billahi chama me ka tegere fa kundu betla ka wowo chawla numa gaba kunge ka bwa ka fone mako tunya mogodi amal damne folo parce que ni turuma se mo moti kuma oboloko to ye faso de jugudi mais turube ka se chama nga duguma bi maraga chama me ka ne wole se ku tumara ya fama amun taro ngabeta parce que turu se rumali c'est pas parce que ye tiende c'est parce que uma to demedi farafi betende o ni gele abeka mena kuma kele nya fo malion nyana u ye libi ci cogo mi ka libi kla de ka somali ci de u be ku kele ne ke mali kono neni belle cerveau ani docteur Shogel anya surasu la sigi surasu kumbe jela wakati muna ka mogodo sara M5 kono ka M5 mogodo kele ka yere wolo mogodo sara ka yere wolo mogodo kele an ko asim goita aya koloshi surasu anya u deme bagodi aw be kana ni futine aw ba do naw magara aw nga di derula aw non tena ke nyonga mo ibli aya ke ala kama aga miseli ke ka mo kala aka na malamu ke ka mo fara na ko kabe manga nguli aw ere da man nyonche a eretombe be bi aw dika ala nya be benga ngila umana me warani mingo kiga kunchi ni o kunchi na nyamatola uye munyini uyo de sorobi uye bekale uye yere wolo yere ma bla nyona ka M5 yere ma bla nyona ka escroc tchaya ka jeune bo faso de saraka ka que soit tu deviens un escroc ou bien inantala ube ko deke mo be ka kaibi ube ka kaibla ka taka ni kaimi na na dongo do ba to be commencer ku demelu damene ni bina jara ka mo kaimi na do me anta sorobli na soraka shibon teke kono ils vont garder kai ou ba kay garder to babu bu deme ou be fembe di kay ko ma be courant do ma be fembe duma na man ko si kay ka were ba fo ku ni bina jara mbe to nyongulu ou bo technique deke ou uba anga jamana klangulu quoi ou bu ka position renforcer woro la parce que ka ki ou be ka ou te ka kay dugu were kay kere ka dugu be ou be ko be di mine bi fo kay be encercler ne bubulu bi moko chamanto woro do bon munda to bi nu ye fanga soro bi malien were kangu yere questionner munda to bi na ka jaraka mo ye fanga soro parce que nu na mangan fu de créer andala bamako kono angu ma ye ndabla u yan kele kana sigi ko fanga to u sunguru ko mono ka da ma video do ni sura si kelon de la kan neni ben wole kanga tugu ka sunguru ko malien chaman to kalama ben nga kasola do et raison chaman ba ndeno fo mais bilay je vais parler au prépare Fedro mena video do rek o mento ke bi quoi wallahi billahi musoko de ven nga fanga bi aya fone da fana musoko on na nuka musoko de kanga tuko luko kanga bo M5 ko kanga bo yere wuluko kanga ta faranga nga mouvement yere betui o mouvement de to di awma o de aw sangoro tabi ni ay burkele nyabara e asimi fait parce que malien do de wula ka keleke malien munu ye e sangoro ta ka tie to be dema ka sanchi dema hali sunya ta ma chance musoro e klara ko de kele mungo ku tife munu yi kela ka gelandomi e klara ka tai i ode ki teru yebi ko luta fibi moge ba malien to labi ala fana ira ila kali de alai ala ti janfan tife ala te fisru wale fe yo janfan mi kere i bine fle o kolon de kono bi ni ala ti awa fo ki sa ma fo doka faraka tranque e de be mali ne nyamwala ma fo ko toka bi ko te yele c'est fini pour toi. Même ni malien momadala ay asimi to ankuna mais nanye kay perdu dongo do mbo fo malien tiena musuna nanye kay perdu dongo do kay be ube kay faraga bo malla ne di fleka kuma ifana bi ne kay mina dongo do c'est fini mais gati ube ka kay encercler nyoro di sahel u yo fan clanche be mine no ya mina dongo do to abu de mede ube mali butla mo ko bloko ube feka activité et Fenega kumala Niger président ka kumala awo ko be feka mali kla jamana nani ndi ko be feka mali ke jamana nani ndi wo we kay ka jamana re o be mokti goronu ça nous gole be ko plana be ni quoi ne ma fo mo général Tiani afo ibe ni bela o be mogo ko kala la mogo bulu mogo ko kala ute aw bolo ko surasi drone bi se ka jamana jwa ay jamana jumenye ko ka bedda bola ko ka ko surasi drone
o jamana tɛ diɲɛ dugukolo kan ko sɔrɔdasi dɔrɔn de bɛ se ka jamana jɔ a y'a jamana dɔ fɔ yan nabi a bɛ ka bɛɛ kɛlɛ a ye parti politique kɛlɛ ka association kɛlɛ den ɲuman fɛn fɛn tɔgɔ d'a ma a y'a bɛɛ kɛlɛ bi aw tɔ bɛ ka bin de aw tɔ tɛ ka yɛlɛ parce que a ye janfa kɛ donc maliyɛnw nin de kuma bolo ka fɔ an na an ka jan ka Koyita ka kuma lamɛn. Janfa bɛ adamaden barika ban de a b'i barika ban k'i kɛ mafu ye i mana yɛlɛ sanfɛ cogo cogo n'i dɔnna ni janfa ye kaban banna barika t'i ka foyi hali ka wari ale de barika bɔ a la pewu a ye janfa ye ka to yen n bɛ kuma dɔ fɔ n y'a fɔ n m'a fɔ k'a bɛɛ hɔrɔnkan ye fili b'i ka kuma la dɛ hɔrɔn ti janfa kɛ fiyewu hɔrɔn ti janfa kɛ hali n'o kɛra e ka hɔrɔnkan ye o ye hɔrɔnkolonkan ye hɔrɔn ɲuman si tɛ kɛ janfa ti se k'i kunsigi maaw kunna cogo di i bɛ kuma min fɔ i t'a sabati i ye layiru caman ta i y'a layiru bɛɛ lajɛlen tiɲɛ halisa i bɛ tila k'a fɔ n y'a fɔ n m'a fɔ k'a bɛɛ hɔrɔn kan an ka duw bɛ wɔrɔsiyɛnni kan cogo di an ka dugu bɛ taga ni nin ye cogo di jugu minnu bɛ yen ni ala y'a cɛjuguya yira an na kabini kun ala ka ciden dan nɔ b'a la an ko an ka ɲɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ala ko mun man ɲi an b'o ko baara kɛ an bɛ taa min an bɛ taa min o de kama an b'an ka bana ninnu ɲini yɔrɔ dɔ la a b'an nagakɔrɔ de kuwa voilà kuma dɔ la an kun bɛ sanfɛ an jiginna mɔgɔw kun dalen b'an na mɔgɔw bɛ ka commencer ka tigɛ an na barika kun b'an ka kow la an ka kow barika bɛ ka jigin e bɛ k'a bɛɛ kɛ ɲɛɲini ni dabali ye komi o ye Afiriki taabolo ye n'o tɛ n'a kɛra ɲɛɲini min ye e de y'i yɛrɛ ɲɛɲini n'a kɛra dabali min ye e yɛrɛ de ye dabali don i yɛrɛ la parce que i ye mun kɛ a ma diya ala ye ala ko k'o de kɔlɔlɔ bere pɛnpɛrɛ i kunna n'o ye janfa ye o man d'ala ye kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu bɛ yen ko se t'u ye ni e de y'u ka maraba ye i ka janfa kana s'u ma. kuma bɛɛ filɛ nin Koyita a bɛ fɔ an bɛ nin wajulukan ninnu de lamɛn ninnu ye tiɲɛ fɔlaw de ye an bɛ nin Koyita ala ka barika don i la i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ bon Mali bɛ filɛ donc ne kun don maliyɛn fɛn bɛɛ bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ nin n'a ye Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ 40 kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange nana sur place wagati o wagati a bɛ wari ci dɔrɔmɛ 1 aw ta sara o de kun don